foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati aw minnu sigin bɛ nin waati aw ka jabaraniw ɲɛfɛ Sherifula television kan an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn dante foli min na jango jɛmukan ye a kanu ni o ye sariya bulon ye dɔgɔfɛra tɛmɛnen anw ye layiru ta aw ye k'a fɔ an ni domaine ɲɛmaa ka sigi kɔfɛ ngo min ye cadastre fana ɲɛmaa ye an n'ale nana walasa kana aw bilasira jɛnka baara la titre foncier ko fo ka taa se dugukolo ko ma nin cakɛda fila kun ye kelen mais u nana bɔ ɲɔgɔn na jamana fɛ walasa ka bɛɛ lajɛlen ka se ka bila i ka hukumu kɔnɔ o la titre foncier ko domaine jɔyɔrɔ min b'a la an ye o dɔgɔfɛra tɛmɛnen bi min ye cadastre ye olu ye technicien ye terrain ka lajɛ jumɛn ye yanta ye jumɛn ni ye bornage contradictoire min fɔra a ko kɔnɔna na o bɛ kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ ni Ala sɔnna an ka mawulele bi o ye cakɛda yɛrɛ ɲɛmaa ye ka kɛ ni nin hakilina ye dans le thème du jour mission de la direction nationale du cadastre du Mali o de y'an ka hakilina bi min ye cadastre ɲɛmaa so ye u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ni Ala sɔnna a ɲɛmaa bɛ an bolo kɔrɔ bi walasa ka masala an ye ni o ye monsieur Amadou Traoré ingénieur en construction civile an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka nin hakilina in ka walawala aw ye sɔni an bɛna walawalali don o kɔnɔna na. Monsieur le directeur, ami fo ki wara ñmando i sonna kana wa kenaka. Merci et basna yi suntura mi folni tan dima ani lame jakulu ni flali jakulu be. Merci. Ajaranye kasoro kana bianga kenenga wala sakana umblasara. Ami fo ki wara ñmando. Ajaranye nere bi foli ke awi parce que effectivement on est face au cas la sigi dewni du holo bara binankunka. Beba do bara akuma ka chan kosobe akadi anwye ka ni occasion sugu soro kosobe ka kuma ni malian yi beka choya do fam parce que souvent kuna fun di balia bi na ni gela do bara en kono donc awbika o sira mun daile anyambo foli ke awla alaka anguli herel amina ya rabbi nyama mi fo isonna kana na kana fananka wala sa ama fe ka don chagda ni oye la direction nationale du cadastre ale nana na chogo dumona fo kana se bima bashite ñiningal jara en kosobe cadastre sona ka ke chakeda baraka minen do dilo parce que cadastre rabi na fo kuna foni ko bi dukul ko kunka o bebi kasabi yorom wodi cadastre donc baraka minen de do mais chakeda mum bi o baraka minen kolokolo o fana to bi da cadastre la donc ya jatene kabri 1962 Mali étude de faisabilité donc voilà ça ka don abse ka cadastre sigi se mununka voilà ka tawla fokana se 2000 ma bara nsen chamankera o hukum konnana san 2000 Mali nana kana yi ka foka kodo dum bala donc ay ministère do sigi du huluko nyena boli kason namba foko ministère des domaines de l'état et des affaires foncières ka klaka service do sigi kerenkerena mumbi occupé domaine ka baraw ani cadastre ka baraw la no kera directeur national des domaines et du cadastre o kera en 2000 et au 2000 kelen kono ita clara ka code domanial foncier ta o ye charia sioni mumbi kuma du ko kana décret d'application donc ni adjatem no o charia semina 1986 code mun kumba abina o de remplacer donc o charia sen de kono pour la première fois et cadastre insuffira Malida voilà article 49 disposition yoy donc cadastre une division de direction nationale des domaines et du cadastre kono voilà donc ay barake au minen kono focusé en 2017 ma voilà 2009 konana sigika fodo kera voilà ça ka du ko gelea o nyedo les assises bon les états généraux du foncier et a kuncherani a assises no kera clé ça va assises 2009 voilà ou luka recommandation ya ida ka fo ko réforme do bien fo ka luke o réforme na réforme institutionnelle voilà no e chake daire lay bisegal yelema chugum ka adapter besoin réel là donc hukumu de kono et comité interministériel de blala en place 2013 voilà ça ka o segele ou sege halisan ka klaka ni ka tableau kuraw di kuma donc ka recommandation de labana kana kunche direction nationale du cadastre créé là no kera marsikalo clé bisaba en 2017 donc on est nommé au décembre kalo clé tanulum lamun daroka en baradam février 2018
a diyara n ye monsieur le directeur an bɛ fɔ nin walawalaliw bɛɛ lajɛlen na nin bɛ kɛ sababu ye bi an na se k'an yɛrɛ retrouver dugukolo ko nasiraw caman kɔnɔna na ɔ ni an ye nin cakɛda jateminɛ ni o ye direction nationale du cadastre ye ni e yɛrɛ bɛ o kunna bi aw ka baara taabolo la kalifaba jumɛnw kɛra no aw la jamana fɛ mission principale. D'accord baasi tɛ donc dugukolo ko baara sugu ka ca mais mun bɛ tali kɛ dugukolo kunnafoni ko kasabili kan voilà o bɛ se ka lawaleya cogo mun na walasa ka dugukolo ko tanga mɔgɔw ka hakɛ ka tanga dugukolo ko kan cadastre ni ɲɛsin bɛ o baaraw ma n'an ko l'élaboration des éléments de la politique et la mise en œuvre de cette politique en matière de cadastre. Voilà, donc dugukolo kunnafoni kasabili ɲɔgɔn kan ani ka a baaraw sɛgɛsɛgɛ ani kunnafoni jɔnjɔn ka se ka di walasa fiɲɛ ni fili kana don dugukolo lakololi cogo la. Donc an ka baaraw sinsin bi o de kan essentiellement o y'an ka mission principale ye. Donc o kɔnɔna na attribution caman b'o la o ye dɔ ye ka dugukolo kɛ titre foncier o procédure validation an bi o minɛn kɔnɔ kosɛbɛ o dɔ ye n'a fɔ ni état mago sera yɔrɔ dɔw ma foroba mago ka sɔn ni u kan ka minɛ a tigiw bolo o jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli mun bɛ kɛ walasa k'a dɔn tiɲɛni mun bɛna don n'a kan ka kuma bɔ o bɛ bɛn hakɛ mun ma voilà an bi baara kɛ o fɛnw kan o de bɛ wele ko dédommagement an bɛ se k'a fɔ ko expropriation pour cause d'utilité publique parce que a bɛɛ b'o kɔnɔ voilà a bɛɛ b'o kɔnɔ k'a ta fɛn na il y a un aspect qui vient avant n'o ye déclaration d'utilité publique k'a ye ko kɛ foroba mago ye ni o sinsinna an bɛ don expropriation pour cause d'utilité minɛn kɔnɔ o ye processus de mun bɛ taa kun cɛ ni dugukolo kuma bɔli ye état bɛ mun di a tigiw ma dugukolo taliw quoi réalisation olu kuma bɔli walasa état ka se ka yɔrɔ minɛ parce que disposition constitutionnelle de don ɲɛ don an ka code n'o ye code domanial foncier o bɛ kuma kan kosɛbɛ mais Mali constitution fana bɛ kuma kan a bɛ fɔ ko fɛntigi foyi tɛ se ka bɔsi a tigi la ni a ma kɛ foroba mago kun kɔrɔ voilà k'a tɛ se ka kɛ fana fo a ka kɛ kuma bɔli ye mun bɛ kɛ ka kɔn bɔsili ɲɛ ani mun bɛ kɛ hakɛ la hakɛ min b'a tigi wasa. Voilà, donc une juste et préalable indemnisation. Voilà, donc ça va fauter. OK. A diyara n ye mais an ye a lakɔlɔsi waatiw la an ye aw ka panneau d'affichage ye siraw kun na min ye ninakadi ye o ninakadi ko ale ye mun ye ani ɲɛci jumɛn b'a la. Basi tɛ ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ninakadi ye fɛn ɲumanba ye mun bɛ se k'a to an b'a fɔ min ma ko identification parcellaire parce que cadastre ka baara dɔ fana y'o ye dugukolo hakɛ mun bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ k'o da dɔn n'o ye démembrement parcellaire ye ani ka u identifier fana c'est-à-dire ka numéro dɔ di dugukolo bɛɛ ma walasa ka danfara kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ɲagami kana don a la bilen o de kama réforme pilotage hukumu kɔnɔ état ye cakɛda dɔ sigi ni an ka ma secrétaire permanent à la réforme domaniale et foncière n'a bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ nin baara in na o ka waleya dɔ kɛra décret dɔ proposé li ye ni gouvernement a décret adopté walasa ka nin codification système de codification est institué a b'a to don n'a nataw la n'a baara bɛ kɛ ka numéro di dugukolo ma ka taa Kayi fo Kidal Mali dugukolo bɛɛ bɛ na numéro sɔrɔ a b'a to dugukolo hakɛ bɛ dɔn o ye a fɔlɔ ye a b'a to fana ni numéro dira mun ma confusion tɛ k'a la bilen parce que dugukolo fila tɛ se ka jɛ numéro kelen na o ye a filanan ye mais a sabanan ni o ye magoba ye cadastre yɛrɛ bolo an da tɛ s'a ma waati bɛɛ mɔgɔw t'a kalama mais minnu bɛ informatique kɛ u bɛ faamu nin kuma in na kosɛbɛ c'est cadastre bɛ gérer ni an ka dɔnni minɛn kuraw ye n'o ye outil informatique ye bon n'i ko k'i bɛ base de données créer sisan ka dugukolo ko gestion kɛ ni a ye i b'a sɔrɔ f'i k'a bɛɛ siri dugukolo yɛrɛ la parce que n'i y'a mɛn dugukolo parcelle bɛ dugukolo in kan a tigi dugukolo in de tigi don sɛbɛn min b'a bolo sɛbɛn ye dugukolo in de sɛbɛn ye cadastre dun mago bɛ nin kunnafoni sugu saba de la c'est pourquoi i b'a ye fo wajibi don parcelle ka codifier walasa o ka kɛ élément clé pour k'a bɛɛ lier ɲɔgɔn na fana donc a nafaba dɔ ye o fana ye. A diyara n ye kojugu monsieur le directeur an ye faamuya sɔrɔ nin na n'o ye ninakadiko ye mais komi aw ye technicien ye terrain ka bi dugukolo ko mankan cayara bi kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi
an y'a fɔ dugu tiɲɛna ɲɔgɔn ye dugu dɔw cira ka sabu kɛ nin ye balimayaw farala ka sabu kɛ dugukolo ko kɛlɛ kelen ye halisa a bɛ sen na mais e bolo bi e ye a kunba kɛ jumɛn ye dugukolo kɛlɛ kunba peut-être a dɔnbaliya ye ani fɔɲɔgɔn kɔ beleleba dɔ bi an ka dugukolo ko gestion na bi wajibi don fo da ka se a ma an bi jamana dɔ kɔnɔ an ka laadala taabolow b'an bolo an ka tubabu sariya fana b'an bolo n bɛ se k'a fɔ a sariya fila ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ parce que tubabu sariya bɛ fɛnw fɔ k'a bila yɔrɔ ma ni an bɛ dugukolo ko kɛ n'o ye fo ka taa se sɛbɛnkow ma i b'a sɔrɔ o sɛbɛnw bɛ bɔ laadala sariya tɛ se ka fangaba don o la parce que olu b'a jateminɛ anw mɔkɛw sigira yɔrɔ mun na o tɛ se ka kɛ nin kɛcogo la je pense que o ye gɛlɛyaba ye bi mun bɛ Mali dugukolo ko la bon gɛlɛya filanan ye a kɛ ka juguya voilà parce que an y'a fɔ ko dugukolo ko acteurs ka ca o ye fiɲɛ dɔ ye tiɲɛ don Ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba la Amadu Tumani Ture k'a to fanga la yɛrɛ tun b'a kuma fɔ ko maire b'a di commandant b'a di domaine b'a di bon tiɲɛ don dugukolo dibaga cayara fo k'a dama tɛmɛ o ye gɛlɛyaba ye dugukolo ko la mais il se trouve également que dibagaw la plupart du temps an b'a ye k'a fɔ a caman moraliselen tɛ a kan ka kɛ hakɛ mun kɔnɔ o hakɛw labatolen tɛ n'o tɛ n'i y'an ka sariya senw jateminɛ minnu bɛ kuma dugukolo ko kan Mali la nɔgɔ si t'a la a fɛn bɛɛ lajihalen don fo k'a ɲɛ mais malheureusement mɔgɔ caman bɛ ka baara kɛ i yɛrɛ ye surtout an balima politikilamɔgɔw u y'a kɛ to n bɛ kala sɛmɛw la mais u bɛ bɔ a minɛn kɔnɔ parce que dugukolo man ka di mɔgɔ dɔw fɛ ni a ma affecté u la voilà ou bien n'a ma feere u ma an b'a ye olu ni paysans bɛ bɛn a la u bɛ dugukolo ko kɛ o kɛcogo la an b'a ye fana k'a fɔ dɔw ma yamaruya dugukolo sugu dɔw dili la i n'a fɔ an ka commandant-lakaw sen bɔra sojɔ dugukolow dili la depuis san 2002 an b'a ye halisa o kow bɛ sen na bon n'i y'a jateminɛ kunnafoni kolonko juguya fana n'o ye cadastre yɛrɛ le fait que cadastre sinsinnenba t'an bolo o fana ye gɛlɛyaba ye nin ko la parce que ni acteurs cayara kunnafoni kafolen tɛ yɔrɔ kelen ko bɛɛ ka na sɛgɛsɛgɛli kɛ o niveau la i bɛna ye k'a fɔ tuma caman u ka baaraw bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ o fɛn tɛ donc baarakɛminɛnw précarité sugu dɔ bɛ yen bi na an kan ka a lajɛ ka an ka cakɛdaw moderniser kosɛbɛ walasa ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ an kan ka an ka sariya senw lajɛ kosɛbɛ walasa an ni sariyaw bɛ taa jamanaden minnu ɲɛ n'u bɛ kɛ hakilina kelen ye a sariyaw kɔnɔ a diyara n ye monsieur le directeur an bɛ fo nin walawalalen ninnu na mais o kɔfɛ sisan jamukan daminɛ na i da sera a yɔrɔ dɔ ma ni o ye dugukolo bɔsilen ye mɔgɔw la n'an k'o ma ko indemnité d'expropriation o nacogo cakɛda in n'o ye direction nationale des cadastres ye ale jɔyɔrɔ jumɛn b'o ko ɲɛnabɔli la ni dugukolo kan ka minɛ i la o ko ɲɛnabɔli basi t'a la k'i indemniser walasa ka i bololankolon kana bɔ a kɔ la a ka cakɛda jɔyɔrɔ jumɛn b'o la an ka cakɛda jɔyɔrɔ dɔ bɛ a la parce que i b'a dɔn an y'a fɔ ko bɔsili tɛ se ka kɛ fo yɔrɔ ka don foroba mago minɛn kɔnɔ o minɛn peut-être o ye déclaration d'utilité publique o bɛ kɛ par décret conseil des ministres de bɛ o décret ta bon ni déclaration d'utilité publique kɛra processus mun bɛ enclenché n'o ye ka arrêté de cessibilité parce que titre foncier minnu b'a kɔnɔ fo ka olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan arrêté dɔ kɔnɔ ministre des domaines bɛ mun signé n'an b'a fɔ ko arrêté de cessibilité o arrêté bɛ titre ninnu numérow fɔ ka u fiyɛ mun taara baara in hukumu kɔnɔ ni o kan ka bɔsi a bɛ olu fɔ bon o projet d'arrêté cadastre de b'o dilan parce que sumani minnu b'a la cadastre de bɛ se k'o baaraw kɛ bon parce que titre de dugukolo bɛ kuma bɔ baara tɔw la réalisation de bɛ kuma bɔ donc o réalisation min bɛ kuma bɔ fana o mission mun sigilen bɛ kan ka o baara boloda walasa ka o évaluation kɛ k'a yira k'a fɔ a kan ka taa ni musaka la an b'a fɔ ma ko évaluation administrative cadastre de b'o baara fana kɛ mais ka da baara gɛlɛya kan parce que n'i y'a jateminɛ yiriko bɛ se ka y'a la kɔlɔnko bɛ se ka y'a la so jɔlenko bɛ se ka y'a la donc an b'a ye k'a fɔ discipline kelen ka baara tɛ c'est pourquoi cadastre bɛ a préféré ka commission de sigi en place
et eaux et forêts énergie mɔgɔw urbanisme domaine mɔgɔw hydraulique mɔgɔw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o commission kɔnɔ ni fɛn yira a baara kɔnɔ mun ni mun ka compétence bɛ taa o de bɛ charger o évaluation na an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka rapport kɛ o rapport d'évaluation de b'a to an b'a fɔ ko réalisation fɛn o fɛn touchera an b'u ta kelen kelen k'a yira k'a fɔ a charge kun kan ka bɛn ni kasabi hakɛ ma an ka tubabu jate la an b'a évaluer cogo mun na donc o ye base ye mun b'a to indemnisation waati minnu fana chargé don indemnisation na olu bɛ négociation kɛ ni yɔrɔtigiw ye k'u sinsin o base in de kan voilà donc a t'i n'a fɔ an bɛ mun évaluer ko de bɛ sara wajibi mais o de ye état ka base ye walasa k'a dɔn an bɛ se k'an sinsin nin de kan n'an ye maa o maa reçoit n'a fɔra i ka yɔrɔ ye 1 million ye an b'a fɔ bon an kɔni y'a évaluer k'a bila 1 million na n'a tigi jɛnna n'o ye o bɛ tɛmɛ ten n'a ma jɛn ni o ye n'a ni état bɛnna na bɛnkan ɲuman kɔnɔ u bɛnna na cogo min a bɛ k'o ye n'a ni état yɛrɛ ma bɛn a la fana système d'arbitrage dɔ sariya bɛ o fana ɲɛbila walasa ka u labɛn donc anw tɛ indemnisation kɔnɔ parce que i ka ɲininkali y'o ye k'an jɔyɔrɔ min ye indemnisation na anw tɛ indemnisation kɔnɔ anw tɛ indemnisation kɛbagaw ye mais élément minnu b'a to indemnisation kɛlaw bɛ se ka kuma ni minnu kan ka indemniser u ye o élément d'appréciation an b'o de fournir à travers l'évaluation immobilière. A diyara n ye directeur. Merci. Okumu kelen kɔnɔ bi an y'o kuma fɔ dugukolo ko a kuma cayalen don bi kosɛbɛ kɛlɛw b'a la fan bɛɛ tribunaliw kɔni bilama ni donna dɔw kɔnɔ hali tribunal sibiru yɛrɛ tribunal administratif olu ka 90% bɛɛ ye affaire foncière ye. C'est ça. N'i y'a jateminɛ bi aw ka cakɛda in a jɔyɔrɔ fana jumɛn bɛ o kɛlɛ nɔgɔyali la ka sabu kɛ dugukolo délimitation ye terrain tilatilali ka bɔ ɲɔgɔn na n'a sɔrɔ aw jɔyɔrɔ b'o la. Bien sûr. Parce que an bɛ don ɲɔgɔn kɔ kuma dɔw. An jɔyɔrɔ bɛ contentieux foncier dɔw gérer la notamment le contentieux cadastral o ye contentieux minnu bɛ sɔrɔ ni dugukolo yɛlɛnna ɲɔgɔn kan voilà donc sariya bɛ anw de yamaruya ka farafasiyali kɛ o fana na ni farafasiyali kɛlaw ma bɛn a la. Parce que en Kidenti Baraina, il y a un ordre professionnel privé, nous, ordre des géomètres experts, où fana bi baraka ni kono kosobe. Et ni justice bito ou saisi, voilà ça ou ka fin do tranché. Mais souvent il va sur fan fla be ka géométrie bi hacker do fo, mununti ben sema. Ou ka ou a photo moti ben yoroma. Donc nous serons obligés en tant que état ka intervenir voilà ça ka tranché kuna foni munumbi en boulot. Watu la fana effectivement justice bien on saisi ou réquisition à personne qualifiée ka ci ama voilà ça ni gɛlɛya bi papier ko dɔw la an ka se ka sumani kɛ ka danw bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛ k'u kunnafoni walasa u bɛ se ka kiiri ɲuman tigɛ cogo min mais en tout état de cause min sinsin wɔrɔ dɔ kan ça c'est le fait que Mali bɛ retard la kosɛbɛ a ka cadastre bilali ko la sen kan n'i y'a jateminɛ dugukolo ko kunnafoni a kasabilen tɛ fan kelen fɛ halisa caman yɛrɛ bɛ kɛ a ti kɛ a sariya kɔnɔ service minnu kan ka kunnafoni a la n'u bɛ a information kasabiw ka base de données kɔnɔ a kunnafoni tɛ se olu ma donc kɛlɛ bɛ kɛ souvent an bɛ saisi mais i b'a sɔrɔ an dɔn ko foyi ti a kow la donc il faut que les différents acteurs an bɛɛ ka don sariya minɛn kɔnɔ ka baara kɛ a kɛcogo la ni ala sɔnna o dɔrɔn de bɛ se ka an bɔ ni biɲɛ kɔnɔ a gɛlɛya bɛ bi kosɛbɛ. Ok, merci beaucoup directeur. O kɔfɛ sisan i da sera géomètre expert ma an minnu bɛ baara kɛ mais o kɔfɛ géomètre ninnu kɔfɛ est ce que baaraw da wɛrɛ bɛ yen n'o ye ordre professionnel wɛrɛ ye aw ni mun bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ don o don wuli ka jɔ ninnu na. An ni géomètre bɛ baara kɛ n bɛ se k'a fɔ an ni notaire bɛ baara kɛ parce que u ka baaraw bɛ se an ma voilà ordre professionnel la. Bon, an bi ordre wɛrɛw ka baara kɛ minɛnw utiliser par exemple les urbanistes agréés olu bɛ plan de lotissement ni fɛn minnu kɛ n'u validera an b'u fana utiliser an ni état ka cakɛdaw bɛ baara kɛ i n'a fɔ urbanisme an b'u ka avis ɲini ko caman na parce que dugu plan caman b'u bolo an b'u ka avis ɲini yɔrɔw vocation fana na c'est à dire dugukolow bilala ko minnu ka sɔn ani outil de planification minnu bɛ dugukolo kalan ka u bɛɛ bila minɛn dɔ kɔnɔ donc an ni olu bɛ baara kɛ o kan kosɛbɛ an ni domaine fana bɛ baara kɛ kosɛbɛ à la limite an bɛ se k'a fɔ an fila ni ɲɔgɔn ye
ani o bi ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ pratiquement procédure foncière yɛrɛ tɛ yen ani domaine tɛ jɛ mun na ni olu ye mun daminɛ i b'a sɔrɔ a bɛ tɛmɛ anw fɛ yen k'a kuncɛ u fɛ yen ou bien n'anw y'a daminɛ a bɛ tɛmɛ u fɛ yen cogo cogo ani domaine bi baara kɛ kosɛbɛ procédure foncière kan. Monsieur le directeur ka bi jamukan kuncɛ gɛlɛya belebele jumɛn bɛ yen nɔ bi n'i bɛ se ka olu fɔ an ɲɛna cakɛda in kɛlen don k'o sɔrɔ difficulté majeure. D'accord. An ka gɛlɛya fanba dɔ ye bi lakodɔnni ye parce que i n'a fɔ n y'a fɔ aw ye cogo min san 2000 État et Direction nationale des domaines et du cadastre sigi 2017 a yira k'a fɔ ko pour ka se ka structure fila bɛɛ dɛmɛ u ka walawala ko k'u bɔ ɲɔgɔn na walasa bɛɛ ka se ka pan i kama na dɔɔni bon a donni bi cɛ cadastre ma dɛmɛba jɛkulu sɔrɔ a yɛrɛ la fɔlɔ mun bɛna a bolo don an fɛ nin baara la an b'a fɔ mun ma les partenaires techniques et financiers o bi ka kɛ dankari an na kosɛbɛ musaka ko la walasa ka se ka baaraw don ba la mais a barika la État ka dɛmɛ ni fɛn caman bɛ yen an ka degun filanan ye an yɛrɛ lakodɔnbaliya ye mɔgɔ caman bi n'i ko cadastre n'i b'a fɔ domaine u t'a dɔn voilà cakɛda fila don bi voilà donc a ka d'an ye o yɔrɔ ka dɔn kosɛbɛ an kumana kan kosɛbɛ mais j'ai comme l'impression k'an ka mission dɔnnen tɛ kosɛbɛ ou bien mɔgɔ minnu b'a dɔn a b'u kɔnɔ toujours ko domaine minɛ a bɛ domaine minɛ de kɔnɔ voilà donc an bɛ fɛ structure in ka lakodɔn mɔgɔw mago bɛ kunnafoni caman na u bɛ se k'a sɔrɔ anw de bolo n bɛ fɛ ka dugukolo san ka taa lajɛ papier mun yirala na est-ce que o dugukolo kelen de bɛ nin yɔrɔ la cadastre de bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ o la dugukolo ye musaka bɛ joli bɔ cadastre de bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ o évaluation na o n'a ɲɔgɔn fɛn caman donc service public de l'État minnu bɛ yen i n'a fɔ domaine ni déjà bɛ yen olu bi an ka dɛmɛ ɲini kosɛbɛ walasa k'u dɛmɛ ka fɛnw évaluer k'u musaka hakɛ dɔn mais an bɛ particulier fana ka sɔn voilà an bɛ maliden bɛɛ ka sɔn voilà o baara sugu la mɔgɔw bɛ se ka se an ma dugukolo kunnafoni ɲini sugu dɔw bɛ yen nɔ notamment minnu bɛ tali kɛ dugukolo yɛrɛ kan anw de bɛ se k'o fɛn mun bɛ dugukolo papier ko ɲɛnabɔ n'o ye papier lajɛ a bɛ se ka ko nin ye papier ɲuman ye mais nin papier ɲuman in dugukolo bɛ fan jumɛn fɛ cadastre de bɛ se ka o fɔ ko perepere tigɛ ka nɔgɔ bɔ a la bi kumakan bilasirakan laban ni maa min mako bɛ aw lasɔrɔ la u bɛ se k'o lasɔrɔ cogo di ka bi ka jamukan kuncɛ ayiwa baasi tɛ an lasɔrɔli o ye peut-être ka se an ka cakɛdaw la notamment n'o ye Direction nationale du cadastre ye Goloni na an b'a fɔ ko Hôtel de l'Amitié kɔfɛ u ye Kibaru Buguda carré kɔnɔ an kun bi an ka institut dɔ kun bɛ ko ISFRA voilà ISFRA kun bɛ yɔrɔ min anw de b'o yɔrɔ la téléphone numéro ye 20 21 33 58 ye bon an bɛ lasɔrɔ fana an ka structure décentralisée o kɔnɔ notamment Mali région kelen o kelen ani Bamako district la Direction régionale des domaines et du cadastre bɛ yen nɔ Mali cercle caman na bureau des domaines et du cadastre fana bɛ yen nɔ ni an ka structure déconcentrée fo ka taa se an ka bureau spécialisé n'an ka antenne ma dans les différentes mairies voilà donc olu y'an ka structure déconcentrée ye ni sera nin fɛn o fɛn na i bɛ se ka bisigi k'a fɔ i bɛ cadastre la. a diyara n ye monsieur le directeur an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ni bilasiralikan ninnu na hakili la bi maa caman bɔra fili kɔnɔ k'a sabu kɛ cadastre ka baara ye dugukolo ye nin ye a bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na i y'o kunnafoni mun d'a ma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn o de bɛ dansigi an ka bi jamukan na sariyabulon kɔnɔ ni an ka hakilina kun ye nin ye la mission de la direction nationale du cadastre ani a ɲɛmaa bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye monsieur Amadou Traoré directeur national la du cadastre du Mali ingénieur en construction civile ni ala sɔnna dɔgɔfara wɛrɛ an n'ale fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ka o ye titre foncier ko ye titre foncier ko bilama togodaw la an y'o kuma fɔ bɛɛ lajɛlen dalaminɛ kala kɛ mais titre foncier ko ye bi domaine ye caman ɲɛfɔ a la cadastre jɔyɔrɔ fana min b'a la parce que domaine ka directeur ka kuma fɔ la ko k'u bɛ jɛn ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ cadastre jɔyɔrɔ min b'a la ni ala sɔnna dɔgɔfara wɛrɛ an bɛ aw wele k'aw bila ka na walasa aw ka a ɲamada an ka o ɲinitaw fɛ a bɛ se ka faamuya sɔrɔ o ko la cogo min na n ka dugukolo n ye dugukolo san Moribabugu mais n ka titre foncier bɛ n bolo Moribabugu mais so bɛ fɔ fan dɔ la an y'o misali dɔw ye ni ala sɔnna waati wɛrɛ o kibaruya an n'o bɛɛ da aw tulo kan an b'a fɔ a ka mɛn dɔgɔfara wɛrɛ titre foncier ko a kuma kana fɔ aw kɔ a ka mɛn salamu aleykum wa rahmatulahi taala barakɛtu.